foli be aw ye fo sigiyɔrɔ la an minnu bɛ k'an lajɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan o bɛɛ lajɛlen foli no kɔdɔ kan wagatiw cogoya kan a y'aw bisimila bi mali kunnafoni ka bamanankan kunnafoniyaw kɛnɛ kan kunnafoni daminɛ la bi tarata septembre kalo tile 30 san 2025 Niger jamana ɲɛma General Abdelrahmane Tiani ale kɔni ye senabɔli kɛ kana anw ka jamana kɔnɔna la ba Maliba min na a jigila aéroport international Modibo Keita o kɔnɔna na fɛn min ye avion militaire dɔ o yɛrɛ la kuma min na a jigina an ka jamana ɲɛma General d'armée Assimi Goïta ale kɔni bɔra ka taga a kunbɛn min yɛrɛ la Niger jamana ɲɛma Abdelrahmane Tiani kan senabɔli kɔni bɛ don bonya okumu kɔnɔna la min yɛrɛ fɛnɛ na ka se ka fɛn min AES jamana kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali Niger bolodiɲɔgɔnmaw sinsin ani ka se ka u ka laɲinibaw ka olu sabatiya cogoya min na min yɛrɛ kɔni bɛ taa AES jamanaw ka ɲɛtaga sira fɛ kabini kunungo tɛnɛ septembre kalo tile 29 san 2025 AES jamana Mali Burkina Faso Niger au directeur généraux des douanes olu bɛ lasigi bala an ka jamana kɔnɔna la min yɛrɛ kɔni bɛ don ka réunion ta ko nanna o okumu kɔnɔna la sigi yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ka dɔn ka fɔ AES jamana douane maaw ka bolodiɲɔgɔnma okumu kɔnɔna la min yɛrɛ la AES jamana Mali Burkina Faso Niger u bɛ fɛ k'u ka système informatique douanier ka olu yɛrɛ kɔni olu kala ɲɔgɔn na ni o ye interconnexion ye min yɛrɛ fɛnɛ u bɛ fɛ k'a kɛ Togo jamana yɛrɛ o kɔni ye o kama fɛn min ka dɔn ka fɔ Confédération des États du Sahel Mali Burkina Faso Niger olu kɔni bɛ ka baaraw kɔni sinsin nin wagati na Bamako faba kɔnɔna la min yɛrɛ la a baarabaw yɛrɛ bilalen don ka octobre kalo tile 2 nata ma kɔnɔ san 2025 Kurungo tɛnɛ octobre kalo tile 29 an ka jamana ministre ɲɛmakɔrɔ Musa Mara ale kun bɛ an ka jamana sariatigi olu ɲɛma min na a ɲangilen don waliyaba dɔw la ni o bɛ tali kɛ ka jamanadenw yɛrɛ kɔni yɔrɔ k'i ka kɛ fanga kan min yɛrɛ la fana ko a yirala ka fɔ a kɔni i yɛrɛ kɛ fanga sena ye fana ka sanga ni o koɲɛw ye kabini octobre utu kalo tile fɔlɔ wagatiw la ale kɔni donna fɛn min ka dɔn ka fɔ bɛrɛ la nka min na a ka kiiri koɲɛw kɛra kunungo min na parquet a laɲini kɛ ko a ka kalo 24 yɛrɛ kɔni kɛ kaso o kɔnɔna la wa fɛn min ka dɔn ka fɔ jaabi yɛrɛ kɔni bɔlu bilala ka octobre kalo tile 27 nata ma kɔnɔ an ka jamana fintigilakaw ka kunnafoniya olu kɔnɔna la kunungo septembre kalo tile 29 an ka jamana état major général des armées a bɔra ka communiqué tigɛ ka sanga ni an ka fintigilakaw ka lahalaya communiqué min kɔnɔna la a y'a yira ka fɔ karido septembre kalo tile 28 su an ka fintigilakaw ka wulikajɔ sera ka to u ye dankarikɛ banbagaci wale tigilamɔgɔw bolo minɛ dɔw kɔnɔna Tombouctou marabolo o kɔnɔna la min yɛrɛ kɛra ni an ka fintigilakaw ka wulikajɔ an'u ka baara ɲɛdɔn cogo ɲuman o ye an ma fala kan ka fintigilakaw fanga se AES kunnafoniyaw kɔnɔna la alibi an ta Niger ka olu fɛ yen nɔ cɛn do sini araba octobre kalo tile fɔlɔ o bɛna kɛ kalanwuli ye an ka jamana ba Maliba kɔnɔna la wagati kelen na Niger jamana fana to kan ka kalan daminɛ sini octobre kalo tile fɔlɔ nka jamana ɲɛmaaw kɔni ye o bɔ a dɔgɔkɔrɔ ni dɔgɔkun 2 ye k'a bila octobre kalo tile 15 nata la laɲini tɛ dɔwɛrɛ ka se ka kalan ta koɲɛw ka olu labɛn ka ɲa walasa kalan bɛ se ka kɛ condition ɲuman olu kɔnɔna la cogoya min na Amita ko kan kibaru la amita Cameroun ko olu fino Cameroun jamana de Emmanuel Lebu ni wagati na ale kɔni kirila mina nyangira kabina san kɛmɛ ani san 4 kɛ kaso la a nyangira waliya mina o yɛrɛ kɔni tɛ dɔwɛrɛ ko san 10 kɔnɔna la Cameroun jamana kɔnɔna la fɛn min Emmanuel Lebu ale kɔni tun bɛ maa 2000 maa 100 ani maa 30 kɔni ka kalo sara olu ta san 10 kɔnɔna la a ye o de kɛ o la wari min yɛrɛ kɔni kun bɛ taa i jɔ sefa wari miliyari 1 ani miliyɔn 80 kalo kalo a kuma o wari hakɛ kɔni jigi a yɛrɛ jufa o kɔnɔna la ka d'a kan a ye maa hakɛ minnu yira ko olu kɔni ka sara kun bɛ ka jigi kana a ka compte kɔnɔna la olu maaw yɛrɛ kɔni kun tɛ yen nɔ a bɛ se k'a fɔ o ye mɔgɔ fictif de kɔni ye min na sɛgɛsɛgɛliw kɔni ye a yira k'a fɔ a ye nin waleya kuntan kɛ san 10 kɔnɔna la kalo kalo sefa wari miliyari 1 ani miliyɔn 80 de kun bɛ jigi a kelen ka compte kɔnɔna la min na a kirila ka a ɲangi a bɛna san 100 ani san 4 kɛ kaso la ka kunnafoniyaw datugu an bɛ taa kɔ kan kibaru la bi septembre kalo tile 30 san 2025 denmisɛnnin fitinin dɔ ye diɲɛ to a wolofa o tigɛ kɔnɔ Palestine jamana o kɔnɔna la Mohamed El Doura min yɛrɛ kɔni Palestine jamana den ye denmisɛnnin fitinin do ka sanga ni bi sɔgɔmada wagati olu kɔni ye wagati min na Israel jamana fintigilakaw kɔni bɛ ka fɛn min ka dɔn ka fɔ mugujugu ci Palestine jamana o kɔnɔna la o y'a sɔrɔ ni denmisɛnnin fitinin yɛrɛ kɔni bi a wolofa o kɛrɛfɛ ka sanga ni ka dɔn ka fɔ jatigɛ wale o kɛli ye o kɔni ye nin den fitinin bɔnɛ ani la jatala France 2 ale ka jatala dɔ kɔni fɛ ka a cari diɲɛ mɔgɔ ɲɛna
mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbagaw ne bɛ dansigi aw ka bi bamanankan kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ